kanubaga bɛɛ lajɛlen folo ni fɔ aw senyɔrɔ la an b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan Mali kɛnɛ kan ni Musa S'exprime bɛ y'a fɔ ka kuma di aw ma aw b'aw hakilinataw fɔ gɛlɛya min aw kan n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di u kan ka dɔ tulo kan ka fɔ an ka jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan an y'a ye k'a fɔ an ka jateminɛw bɔra kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ka baara kɛliw ni baara minnu nafa ka bon jamana développement hukumu kɔnɔna na ni o dɔ ye pont dilanw ye ka pont dilan fara la ka so jɔ fara la o n'a ɲɔgɔnna caman fɛn minnu ni mɔgɔw yɛrɛ y'a ye a bɛ mɔgɔ impressionné wa fɛn minnu a cɛ ka ɲi a bɛ mɛn wa a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de la an y'a laɲini bi ka jakun ta ka jɛmu o kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ka yira mɔgɔw la u ka faamuyali fɛnɛ sɔrɔ baara kɛlen ninnu kan min nafa ka bon kosɛbɛ ni o dɔ ye ka pont dilan fara la o n'a ɲɔgɔnna caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de y'an ka dakun fɛnɛ o bɛ se ka yiriwa jamana kɔnɔ cogo min na walasa jamana yɛrɛ bɛ se ka yiriwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodaw hukumu kɔnɔna na an taara se a tigi yɛrɛ ma ka ɲɛɲini a ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan a n'a ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ a ka projetw ɲɛfɔ an ye walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min ni ale tɛ maa dogolen ale de ye monsieur Samase Tarawele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ingénieur don i ni ɲantuma ne fa an y'i wele an taara s'i ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i wele fana i kana ɲɛfɔli k'an ye i ka baara kɛlenw kan faamuyali bɛ se ka sɔrɔ cogo min ni o yɛrɛ ye yiriwa belebeleba ye an b'i fo kosɛbɛ i kelen k'an ka wele jaabi i bɛ se k'a fɔ filɛbagaw ni kanubagaw ye Samase yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ yanni an bɛ don dakun kɔnɔna na ani mun de y'a to i y'a laɲini ka nin baara waleya ninnu kɛ. Merci Kadi. Ɲininkali ɲɛna an bɛ maliyɛnw bɛɛ fo an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in basigi toujours ala ka gɛrɛgɛrɛ minnu tɛmɛna le 25 ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ala ka hinɛ tabaw fɛn o fɛn tora ala ka hinɛw bɛɛ la ala k'o dɔyɔrɔ nɛma o tɛmɛnen kɔ ne ye Samase Tarawele ne ye maliyɛn ne ye ingénieur ne ye kalan kɛ ININA ka tila 2002 donc ka taa kɔfɛ ka san kelen kalan kɛ yen donc ka san 17 kɛ baara la yen bon san 17 kɔnɔ ka san 10 ta ka mɛn ta ka segin na Mali la ka ko dɔw ɲɛɲini mun bɛna Mali in jɔli nɔgɔya an maliyɛn bɛɛ ma mun bɛna to n'an b'a jɔ an bɛ nafa sɔrɔ a la o san 10 baara in kɔfɛ donc o jaabiw commencelen ka ye a ye maa caman intéressé a ye organisation caman intéressé misaliya la Banque mondiale yɛrɛ ka concours Mali la yan ne kɛra au premier bon k'an to nanzara jamanaw kan Faransi ye n ye prix sɔrɔ yen bon an seginnen ka na Mali la yan an ye prix caman wɛrɛw sɔrɔ bon hali octobre tɛmɛnen Niger gouvernement y'a invité bon ka taa sojɔ ni jamana dilanni yɛrɛ fɛɛrɛw ka taa baro k'o kan ni Afrique dɔnnibabaw bɛɛ ka réunion donc an taara o conférence animé a diyar'u ye kosɛbɛ u ye an félicité kosɛbɛ donc bi an bɛ ka mun ɲini k'a ɲɛɲini o ye sojɔ bɛ se ka nɔgɔya Mali la cogo min na so bin t'an senkɔrɔ don o don o bɛ se ka dabila cogo min fura jumɛn b'a la pour que an ka bɔ gɛrɛgɛrɛ in kɔnɔ e bɛ bɔ yan k'i bɛ taa u ka village la kuma dɔw ni samiyɛji don a bɛ mɛn sira la i nɔgɔlenba bɛ taa s'a ka mɔgɔw ma sirako kuma dɔw i bɛ si kɔ dɔ da la ou bien kuma dɔw i bɛ tile 2 yɛrɛ kɛ pour que ka se ka kɔ tigɛ Mali dan tɛ Bamako ye dɛ hali burusi kɔnɔna na i ka kuma latigɛ tɛ i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ pɔntigɛ ka taa n'a sa ou bien ka taa fɛn dɔ la a ka gɛlɛn u ma dugu bɛɛ gɛlɛn bɛ ɲɔgɔn na mais pɔn kelen don k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ji kɛlɛ kɔ kɛlen bɛ barrière ye Mali fan bɛɛ pour que maaw bɛ kɛ kelen ye pour que hali terrorisme bɛ kɛlɛ samiyɛ bɛ se sisan yɔrɔ baden bɛ yen a taali man nɔgɔ kosɛbɛ donc yɔrɔ dɔw bɛ yen i tɛ se ka taa terroriste yɛrɛ nɔfɛ donc o gɛlɛyaw de tugulen bɛ ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɛlen bɛ ka Mali joli gɛlɛya mais comme n'an minnu ye chance sɔrɔ ka bɔ ka taa kɔfɛ ka taa kɔfɛ ko n taara e mana ni soma sama ɲɛnama ye o tɛ koba ye quoi komi an bɛ biladigu bamananw ye n'an taara an b'an kɔfilɛ très souvent n'an kɔ seginna fɛnɛ an b'a lajɛ ka na ni fɛn ye mun bɛ se ka kɛ kunnawolo ye mun bɛ se k'a to an bɛ nɔ bɔ mun bɛ se k'a to an bɛ se ka jamana espoir di jeunes ma ka espoir di dugudenw ma ka espoir di jamanadenw ma k'a fɔ c'est possible an bɛ se wa il suffit simplement an k'a ɲɛfɔ dɔɔni k'a kɛ ka kelen kɛ ka fila kɛ ka saba kɛ sisan an bɛ pɔn 9 joli la o bɛ ban ni semaine ani semaine nata
seegin ni kɔnɔntɔnna yɔrɔ dɔɔnin kɛra dɛ seba t'anw ye seba t'anw ye mais jama kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ nin kɔnɔntɔn mun kɛlen filɛ gouvernement da t'a la gouvernement ka dɛrɛmɛ kelen t'a la peut-être don mun n'olu bɛ ɲɛguwan mun na n'u bɔr'o la ka na k'u bɛna fara an kan o dɔw b'an bɛ se ka caman ba kɛ. N'Ala sɔnna i yɛrɛ ni baara in i y'a fɔ i ye kalanw kɛ i taara kɔ kan fana a hukumu kɔnɔna na mais mun yɛrɛ de y'a kɛli dusu de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka jamana la. Bon aw histoire ka dun dɔɔnin mais hakili la baro dɔ la n delila k'a fɔ n t'a dɔn ni y'a fɔ siri fila la yan mais ka ne to lycée la 10e année na fɛn dɔ de ye ne choqué lycée la lycée technique ne ye samiyɛ dontɔ juin waati ne taara lycée la n taa n ka noti labanw minɛ sani n bɛ taa an ka village la sɛnɛ la donc enseignant dɔ de tun bɛ yen a tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ bon e ni ne sigilen filɛ ta cogo min ne nana ne sigilen bɛ a ka bureau kɔnɔ ka ɲɛsin a ma n bɛ ka n ka noti makɔnɔ a bɛ k'a ɲini quoi mɔgɔ dɔ nana ne kɔfɛ quoi donda fan fɛ donc a y'o dɔrɔn a kasira bon o kasilen de ye ne choqué mais ne m'a dɔn daminɛ la quoi parce que ne barila k'a kasilen quoi kamalenkɔrɔ dutigi a bɛ san 50 ma kɛ o kasilen ça fait mal donc ne denmisɛnninama kun don n tɛ san 17 ɲɔgɔn donc ne m'a faamu bon kɔfɛ ne taara munumunu ka munumunu k'a ɲini k'a faamu ja gɛlɛya de b'a kan so t'a bolo a waati 95 Alpha kɛlen don ka Ɲamakɔrɔ ci parce que a kun taara don fo aéroport kɔnɔ donc a ka so tun y'o cira den banabagatɔ bɛ Gabriel Ture la bon mɔgɔ min bɛ den kɔrɔ a y'o de natɔ ye donc peut-être mauvaise nouvelle bɛ yen donc a kasira quoi bon vraiment se tɛ ne y'a don donc ne mɛna munumunu na n ye n kunkolo fɛn cogo bɛɛ ma solution sɔrɔ bon hali wari tɛ n bolo ka d'a ma bon a digira n na quoi maintenant ne y'o semaine bɛɛ kɛ ne kunkolo chauffelен don kɔfɛ n nana miiri n ko bon ni Ala ye sijan di ne ma nin ko in tɛ bila tan ne bɛ ɲɛɲinini kɛ cogo min maliyɛnw ka bɔ nin gɛlɛya sugu kɔnɔ et surtout fonctionnaire mɔgɔw ka rêve ye ka kɛ fonctionnaire et fonctionnaire bɛ nin ɲɔgɔn gɛlɛya kɔnɔ yɔrɔ o cɛ man ɲi dɛ donc ne ye bac sɔrɔ san 3 ka taa université la san 2 donc concours kɛ kuma ne tun bɛ industrie la électricité électrotechnique électromécanique bon n y'o to yen ka taa concours kɛ génie civil la donc ka passer ka don ENI na donc an donnen ENI na an tilatɔ tuguni n ko bon ne tɛ to yan n b'a lajɛ ka taa donc an ye ko bɛɛ dabila san 2 laban ka duloki bɔ ka baaraba kɛ donc ka mention bien sɔrɔ o bɔtɔ ENI na donc o ye chance diyan parce que ne taara ambassade la visa ɲini na tubabumuso ko ne ma ko bon ko an bɛ kɛ ɲɔgɔnnaw de ɲini ko e bɛ taa rendez-vous fɔlɔ da ko e bɛ taa o y'a sɔrɔ quartier la dɔw bɛ ka yɛlɛ ne ma e an ma taa français e bɛ taa donc jaabi ɲuman min bɛ ne bolo k'a bɛ rendez-vous fɔlɔ ne ye visa minɛ k'o bila ka taa kalo 1 sɛnɛ Kolokani donc le 6 septembre ka na ka avion ta ka taa donc an taalen o ma nɔgɔya an ye yen gɛlɛyara fana ni Mali ye parce que moyenne école d'ingénieur moyenne ka ca kojugu quoi pour que i bɛ passer a ma nɔgɔn olu tɛ 10 ye 11 tɛ fo 12 o ye Mali ye bon France ta o ye 13,50 ni m'o sɔrɔ i tɛ passer donc an y'o kɛ ka tila donc école an bɛ niveau min na ye o ingénieur 60 de bɛ bɔ 60 a tɛ 100 tɛmɛ quoi san kɔnɔ o ɲɔgɔn o ingénieur suguyaw 60 de bɛ bɔ bon depuis a ma bɔ école la bɛɛ bɛ baara sɔrɔ société baw la donc ne ye donn'o de kɔnɔ n donn'o kɔnɔ n ye san 5 baara san 5 in bannen i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ ka faamuyali kɛ i b'a dɔn ko dɔnniya bɛ ka na donc n ye décision ta o la n ye projet ba dɔ kunnawolo sɔrɔ o ye prix di yan wari di yan donc n sigira ka miiri n ko sisan ne ye n kale n yɛrɛ ye n ko ni don dɔ ni se kɛra ne ne bɛ fɛɛrɛ kɛ maliyɛnw ka se ka sutura sɔrɔ donc o kɛra 2007 France ni Espagne tugu ɲɔgɔn na TGV la o bâtiment belebeleba dɔ tun bɛ ne bolo ka bɔ bâtiment in kun ka taa kun kilomètre a ka ca ni kilomètre tilancɛ quoi n'i taara kun na ka na Faransi awɔ Espagne ni Faransi tugu ɲɔgɔn na yɔrɔ donc a bâtiment mètre 650 ni 50 de don ka bɔ yan ka taa kun na ka na i ye kilomètre 1 ani mètre 300 tagama olu tɛ tulonkɛ ko ye dɛ bon étage 5 bɛ dugu jukɔrɔ étage 5 bɛ sanfɛ bon hôtel minnu b'a la an bɛ amortisseur k'olu jukɔrɔ parce que yen ko kuma nɔgɔn tremblement de terre bɛ yen fiɲɛ bɛ yen tile bɛ yen fɛn fɛn bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ construction na a bɛɛ bɛ yen i n'a fɔ Japon ta ɲɔgɔn donc ne yɛrɛ ka spécialité a bɛɛ bɛ taa en compte donc o de la ni
ni ye sɛbɛko kɛ u b'a dɔ ye donc u ye wari di ne ma donc ne y'o wari ne ta sisan ka san 10 kɛ ka recherche kɛ cogo min na an filɛ don min na bi u bɛ se quoi donc a daminɛna tan de. Voilà, visite fɔlɔ la n ye avion billet gratuit di yan o yɛrɛ senfɛ n nana avril 2007 sera Bamakɔ dɔrɔn ka si ka mobili ta ka taa Jini misiri lajɛ o kɛra voyage d'étude fɔlɔ ye donc 2007 ka na ban 2017 donc o bɛɛ bɛ carton kɔnɔ o recherche dɔnniyaw ani san 17 mun kɛra ingénieuriya la France ye olu fana dɔnniyaw bɛ carton kɔnɔ bon ani fɛn caman wɛrɛw donc o de la caman bɛ panpana ko an bɛ pɔn jɔ k'u bɛ bin n ka taa dɔɔni dɔɔni n ka taa dɔɔni dɔɔni parce que an ye baara caman kɛ Faransi duguba filanan Marseille o train siraw dugu kɔnɔ tramway ne de y'a kɛ donc a bɛ bolila Faraso pont ni dugu jukɔrɔ pont minnu kan olu caman kɛra 1800 donc ne seginna olu bɛɛ kan k'u sɛgɛsɛgɛ k'u vérifier ka lajɛ ni o bɛ se train kɔrɔ ko olu dossiers bɛɛ kɛ o kɛra 2005-2006 bon o san joli ye ɲinan o san 20 tɛ ɲinan ye donc ne ka calcul y'a jira o bɛ se ka kɛ bon san 20 bi kɔfɛ a bɛɛ bɛ problème foyi tɛ o kɔfɛ européens bɛɛ jɛ avion o usine Marseille ne de y'a concours gagné k'a jɔ donc fɛn caman an ye fɛn caman kɛ sisan n'i bɛna pont ninnu jɔ sa e yɛrɛ de b'a calculer ne de b'a ni a kan ka kɛ ne de b'a plan kɛ si sɔrɔ fo ni san hakɛ exactement wa a bɛ kɛ ten Mali jɔli la pour que an ka de b'a ka appliquer Mali la directement Mali la sisan n'i bɛna pont jɔ ingénieur dɔ bɛ a bɛ f'o ma topographe i b'o ɲini ingénieur dɔ bɛ o ye hydraulique ye ji kundama ni san na cogo ni ji woyo cogo i b'o ɲini ingénieur dɔ bɛ pont calcul kulogɛlɛya o ye ne ka spécialité ye i b'o ɲini ingénieur dɔ bɛ donc topographe hydraulique structure bon ani environnement a dɔgɔyalen i bɛ ingénieur 4 ɲini ka na olu bɛna étude kɛ kɔfɛ pont bɛ wolo quoi mais sisan ne bɛ ka fɛɛrɛ dɔ de développer ingénieur kelen bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ ka teliya an tɛ fantan jamana yan se t'an ye mɔgɔ 4 sara ani mɔgɔ 1 sara jɔn da ka d'an na voilà donc dɔnniya côté dɔ bɛ yen tubabuw ka kɛcogo ye n ye mun ɲɛf'i ye sisan ni mago bɛ ingénieur 4 na mais sisan an ye pont jɔ ne tun ye pont 4 jɔ sani subahanallahi sanji ba min nana 2024 mais an ye pont 4 jɔ mais o pont 4 na kelen tɛ yen ji yɛlɛnna mun sanfɛ 2024 donc ça c'est très important maintenant sisan nazaraw ka kɛcogo ninnu de bɛ k'an ka jamana développement ralenti sisan an ka pont jɔla tubabukan fɔ la ne yɛrɛ b'a la n'an taara village la k'an bɛ taa pont jɔ an mago tɛ dugutigi la an mago tɛ dugutigi seere la an mago tɛ mɔgɔ si la u kɔni bɛ na u bɛ na u ka appareil kɛ ka sumaniw ni fɛnw kɛ donc ne ye sigi k'o de lajɛ o ye fili ye dugutigi b'a ka dugu kɔ dɔn ni bɛɛ ye dugutigi seere b'a ka a ji bɛ cogo min n'i pan kunna i panko tɛ ɲa donc ne nana k'olu bɛɛ de jateminɛ san 10 jate in kɔnɔ sisan ne kelen ye nin kɛ mɔgɔ 4 mana dɛ mɔgɔ kelen de nana mais pont kelen tɛ yen ji taara ni min ye pont kelen tɛ yen ji yɛlɛnna mun kan donc o pont minnu filɛ sisan dɔw san 4 na samiyɛ 4 nan bɛ ka nalen sisan parce que fɔlɔ jɔra 2023 avril awɔ tɔw jɔra ka tugu o la donc sisan 9nan de bɛ ka laban Sikaso 8nan bɛ ka kɛ Kayi maintenant ka bɔ Kayi ni Moritani cɛ dugu dɔ bɛ yen ko Ayite u ka cercle ye Awuru ye ka bɔ yen ka na Kayi à peu près 90 km ka taa Sana quoi donc n'i y'a jateminɛ ka bɔ pont in na ka na Bamako on a à peu près 700 km bon ka bɔ Bamako yan ka taa an bɛ ka pont dɔ min jɔ Sikaso o ye dɔɔni b'a jɛ 400 na 400 ni 700 c'est entre 1050 et 1100 km ka bɔ pont dɔ in na ka na dɔ in na o fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali mɔgɔ bɛ pont min na n'i ko ko 1000 ne bolo o ka dɔgɔn dɔɔni pont 1000 bon pont 1000 imagine n'a fɔra k'e ka t'olu pont jɔ 500,000 ou bien 1,100,000 bon pont dɔw b'a la yɛrɛ minnu ye miliyari ma gɛn Mali gouvernement ani san 50 cɛ a tɛ se k'a wari sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ san 5 ou bien san 10 kɔnɔ c'est pas possible
donc il faut an ka fɛɛrɛ de ɲini o fɛɛrɛ in tɛ dɔwɛrɛ nanzaraw fɛ yen faransi Allemagne Chine États-Unis train bɛ bɔ New York ka taa fo États-Unis kɔrɔnfɛ kun na ka taa fo a tilebinfɛ kun na Californie a pont bɛɛ fara n'aw dalen tɛ ne na a y'aw dɔnbagaw wele pont i n'a fɔ terrain sira ou bien terrain sira pont Mali terrain sira pont fana Bamako Kayi a bɛɛ ye gabakuru ye awɔ o bɛ cogo min dɛ Paris ta bɛ ten Italie ta ka jugu n'o ye Grèce ta ka jugu n'o ye donc an bɛ ka se k'o pont jɔ prix mun na bi dugutigiw ni dugudenw bɛ ka jɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan an bɛ pont jɔ ka d'u ma a bɛ ka kɛ comme Faransi ta cogo bon o pont minnu bɛ yen a caman bɛ yen minnu bɛ 2000 ans 3000 ans bɔ pont 100 kɔnɔ o y'a pont bébédenninw ye quoi donc le fait que dugutigi ni dugudenw faralen ɲɔgɔn kan u bɛ ka se ka baara ninnu kɛ c'est très important an ka o misaliya in jateminɛ n'an minnu fana ye ingénieur n'an sera ka méthode ni fɛɛrɛw bila en place k'a tɛ ingénieur 4 5 10 wele se ko fo kelen bɛna waa ɲɛnabɔ o tɛ tulonkɛ ko ye dɛ kosɛbɛ bon nigériens nana yan Niger gouvernement nana Mali salon de la construction na architecture et construction ne ka stand u nana ne ka stand lajɛ a diyar'u ye kojugu a diyar'u ye kɔfɛ u y'u dɛn fonctionnaire dɔ ye ne wele ka na ko monsieur Traoré k'an ka salon ministre kun nana après u ka architecte ka président nana o ko k'an ka salon tɛ kɛ ni mana dɛ k'i bɛna donc a waati selen u y'an invité an taara donc u tilala k'an fara conférence o kan an ye conférence kɛ o y'a sɔrɔ Afrique architecture ni fɛnw ka réunion baw bɛ yen a diyara jama ye kojugu an ye conférence animé vraiment a diyara o ye donc o ye récompense d'an ma ne ni Mali délégation gouvernementale kun taara quoi an ka ministre de l'urbanisme ani u ka conseiller ni technicien bɛɛ donc u bɛɛ y'a apprécier Afrique architecture groupe ko tout de suite ko ka nin kala bɛɛ kun ko ka kuma caman dabila parce que ko nin k'a ma kan ka lakale k'a kan ka kɛ de projet voilà donc pour dire k'a fɔ peut-être Mali la halisa a bɛɛ ma faamu mais so côté an ka débat t'o kan bi an ka débat bɛ pont donc dugu dama min bɛ yen ni muso kɔnɔma bɛ gɛlɛya sɔrɔ k'i da kɔda la k'a to ko kɔ ji ka jigin kuma dɔ a tɛ jigin aw kɔnɔ gannen sigilen don sanji bɛ ka jigin kuma wɛrɛ san finnen tuguni dɔwɛrɛ bɛ na o yɔrɔ caman bɛ yen ne taara kɔ caman da la muso kɔnɔmaw dɔw yɛrɛ bɛ yen muso kɔnɔma sara kɔda la u n'a fatu yɔrɔ yiri la ko yan a nana a ye tile 2 de kɛ a tɛ kun mɔgɔ la ka don kɔ a ma jigin bon jolilaka dɔ bɛ yen a sɛgɛnna ne nɔfɛ a y'a sɔrɔ n b'a fɔ n bɛna pont jɔ n ma se ka baara daminɛ jolilaka don financement ko la awɔ ayi ko dɔ y'ale traumatiser jolila ko fo que pont de ka jɔ yen parce que une fois muso kɔnɔma dɔ ka fɛn tin gɛlɛyara u taara ni mobili ye ka taa nɔfɛ dɔgɔtɔrɔ ambulance fɛnw chauffeur tout le monde ani muso kɔnɔma somɔgɔ n'a yɛrɛ u y'a ta mobili la ka na situation gɛlɛyalenba don u nana se kɔ falenba ma vraiment tellement que situation gɛlɛyalen u ye ɲininkali kɛ bɛɛ ye ɲininka k'an ka kɛ cogo di u ko i ye k'an tɛ se ka jɔ u donna kɔ la kɔ ji tila nin bɛɛ ye mɔgɔ si ma bɔ donc a y'a misali fɔ ne o y'a sɔrɔ ne ma pont foyi jɔ Mali la fɔlɔ bon a y'a fɔ ne ko non n k'an tɛ se ka nin ko to tan donc o n'a ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen ne taara sibi kɔfɛ yɔrɔ la n'i taara i bɛ kasi a yɔrɔ caman b'an kɛrɛfɛ a caman Mali kɔnɔ an bɛɛ de bɛ ten donc maliyɛnw k'a faamu Mali dan tɛ Bamako ye mais hali Bamako yan kɔ bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ kɔ caman bɛ yan a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ donc sisan an bɛ ka technique ni dɔnniya kɛ ka baara min kɛ sisan o baara in a b'a to bi gouvernement sɛgɛnnen don nin kɛlɛ in fɛ donc n'i nana ko ka musaka ba bɔ ka pont jɔ fan bɛɛ a tɛ passer wari tɛ yen d'accord mais dɔɔni min bɛ yen n'an y'a ɲini ka nin baara in kɛ n'a ye a bɛ ɲɛ dɔɔni min bɛ yen gouvernement bɛ se ka hali au lieu que ka pont wari bɛ ta ka 20% di dugumɔgɔw b'a tɔ dafa o bɛɛ bɛ se ka kɛ dɔɔni min bɛ yen a bɛ se ka fɔ nin yɔrɔw ta o ye urgence an k'o kɛ yanfɛ mɔgɔw ta commune ni fɛnw na commune dɔw kɔnɔ an mago bɛ pont 30 la n'a ye cotisation bila ye san o san ka 2 kɛ sɔɔni dɔrɔn a banna n'aw yɛrɛ ka wari bɛ ka dɔw kungo la kuma caman t'o la sɔɔni dɔrɔn alihamudulilayi bɛ fɔ donc sira ma kɛ goudron tɛ problème ye o yan yɔrɔ mobili tɛ se ka tɛmɛ a bɛ foncer yan yɔrɔ pont tɛ yen i bɛ dɔgɔkun 2 kɛ ko ji ka jigin o de ye problème ye donc sɔɔni dɔrɔn n'an taara ni nin taabolo in ye
moi je pense que alhamdoulilah il faut le damner. Maintenant pour nous m'arranger yɔrɔ jumɛn na kosɛbɛ sisan an bɛ ka pɔn jɔ Sikaso n taara ye siɲɛ kelen mais n ye faamuyaliba de sɔrɔ jaja Sikaso ye kabako de Sikaso région ye Allahu Akbar cogo di a bɛɛ de bɛ yen sisan samiyɛ donna ɲinan samiyɛ donna ye vers le 20 avril ka na 1er mai na Mali sɛnɛfɛn fanba bɛɛ ye kalo 3 ye sisan tiga ye kalo 3 ye kaba ye kalo 3 ye an tɛ kalo 4 kalo 5 fɛnw sɛnɛ tuguni quoi donc an filɛ o cogoya min na mai samiyɛ kalo fɔlɔ juin filanan juillet sabanan ni sira bɛ Sikaso fan bɛɛ k'u ye kaba kɛ u bɛ se ka bɔ n'a ye ça veut dire que fin juillet le 5 août au 10 août Bamako balo bɛ se ka bɔ Sikaso dugu dama dama dɔrɔn n'a kana ka Bamako balo mais ni sira tɛ u tɛ se ka foyi kɛ e bɛ ka faamu a tɛ se ka na a tɛ se ka na olu fana t'u yɛrɛ sɛgɛn parce que n'i y'a kɛ i tɛna se ka foyi kɛ bon samiyɛ dun bɛ continuer août san bɛ continuer ka na septembre san bɛ continuer ka na octobre san bɛ continuer ka na ɔ maintenant nin filɛ nin ye n'i ye possibilité kɛ a dugu dɔw bɛ yen Sénégal ni san ni contrainte tɛ yen san Sénégal Dakar musow bɛ na camion na ka taa fɛnw ta fo village la yen ka taa n'a ye Dakar ɔ Bamako baloni ye mun y'o la bon ni pɔn min filɛ ka jɔ Sikaso a gabakurun taara kɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ a cɛncɛn bɔra kɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ a bɛlɛ bɔra kɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ fɛn mun sanna o ye siman ye a siman fana bɔra cimenterie la cimenterie kura mun jɔra Sikaso ye a bɔra yen c'est juste à 7 km bon ne taara Sikaso yɔrɔ wɛrɛw la ni ma miiri dɔw ye kasi an ka mɔgɔw kan k'a ɲini ka faamu dirigeants o k'a ɲini n'u t'a dɔn o k'a to an ka ɲɛ f'u ye sinon ne b'a fɔ juguya don presque quoi c'est pas normal mɔgɔ an ka kɛ nin situation na bon kuma bɛ fɔ anw ma an t'o bɛɛ jateminɛ nafa t'o dɔw la mɔgɔw bɛ ka na a man ɲi a taara yan fɛ a kɛra tan bon ne ye san 20 presque san 20 kɛ Faransi foyi tɛ nin tɛ Allemagne b'o cogo la Italie ka jugu n'o ye Grèce c'est encore foyi tɛ nin tɛ gabakuru ɔ aw bɛ ɲɛbɔ ninnu fɛ o t'a ɲɔgɔn kɛ dɔrɔn sisan problème ye min ye an ka mɔgɔ kalannen parti dɔ bɛ yen olu fasa jalen don ko béton pont ye san 50 ka taa san 100 i bɛ segin a la bon gabakuru pont 1000 2000 3000 an problème t'a la tiɲɛcogo t'a la bon hali n'a tiɲɛna a ɲama i b'o de fana ta k'a dilan tuguni e kan ka kɛ cogo dɔ la i b'i base gabakuru bon ala kɛlen don k'an sɔn ni nin ye c'est-à-dire que i tɛ taa ɲini a musaka man ca a musaka ka nɔgɔ misaliyala video dɔw bɛ yen nin ye Sikaso pont ye mais Kayi pont na olu tun ye devis kɛ o tun bɛ 60 ni dɔɔnin bon ne y'a jɔ o ye 31 bon est-ce que olu ye fɛn sugu kelen ye fɛn kelen tɛ bon ne ka pont k'a bɔ a kun ka taa kun a bɛ mètre 50 bɔ o ye dɔn mun kɛ c'est sûr t'a lajɛ m'a plan ye mais c'est sûr a tɛ tɛmɛ ne ta in jɛn à longueur moitié kan fɛn suguya kelen tɛ c'est comme ni ba ni ɲɔgɔnmɛ feerelen ma prix kelen na e bɛ jɔn fɛ ɲɔgɔnmɛ ni sogoko don donc o de filɛ an bɛ k'an bɔ o la k'an bɛ ba de fɛ c'est pas normal Mali la an fasa jalen don la et puis dɔw bɛna sɔsɔli kɛ mais moi je dis c'est pas la peine n'i tɛ fɛn dɔn tuma dɔ i bɛ se ka ɲininkali kɛ mais kana na sɔsɔli fu kɛ quoi Chine filɛ nin ye Chine burusi kɔnɔ pont bɛɛ ye fara de Chine ye la grande muraille de Chine jɔ gabakuru na ka Chine lamini a 3000 ans sera a bɛɛ fara kurun a tɔ yɔrɔ fɛn o fɛn jɔra matière wɛrɛ la olu bɛɛ tununa mais gabakuruma yɔrɔw de bɛ yen o de la a lakodɔnnen don bi ɔ halisa anw bɛ k'an fasa fili fɛn minnu bɛ ban ka tiɲɛ san 50 k'an b'o fɛ est ce que an ɲɛtaalama don a ma nɔgɔn voilà donc développement bi Mali la ka dugu kala ɲɔgɔn na ka cercle kala ɲɔgɔn na hali Sénégalais to yen u kana sanni kɛ Sikaso a b'a to wari de bɛ sɔrɔ Sikaso ne ye min ye vraiment kabako don bon Sikaso dɔrɔn tɛ dɛ Kita mara o fɛnɛ bɛ comme Sikaso nɛɛma min bɛ yan fɛ o kelen de bɛ yen ka taa Kitala ka taa bila Laginɛ o yɛrɛ nɛɛma ka presque i b'a fɔ o ka bon ni Sikaso ta ye Keɲeba o ka jugu n'a bɛɛ ye nka foyi de tɛ ka kɛ nin si la an de kɔni bɛ yen k'an ka Ala deli quoi
Oh mais sisan fara ninnu jɔcogo i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna a bɛ kɛ cogo di de ani fana an bɛ gabakuru kelen minnu ye an senkɔrɔ tantɔ gabakuru min de bɛ kɛ yan i b'a transformer cogo di parce que n'i y'a jɔcogo ye a jɔcogo cɛ ka ɲi a bɛ kɛ cogo di. O kɛcogo an bɛ k'o fana boloda an yɛrɛ bɛ fɛ ka centre de formation ko jateminɛ donc c'est pas compliqué e dɔgɔnin dɔ bɛ so ye a ye je sais pas a ye défaut kɛ bon kalanjan nege t'a la a b'a fɔ ok bon grand sœur a lajɛ ni Traoré ka numéro b'i bolo an b'a fɛ ka taa a ka formation ko kuma in na donc a bɛ na dɔrɔn san 2 ɲɔgɔn dɔrɔn a bɛ bɔ n'a bɔra fɛn o fɛn kɔni ye ka taa 30,000 ka yɛlɛ ale sara b'o kɔnɔ a si tɔ la bi est ce que o ye problème ye. O tɛ problème ye. Ne ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen u nana u y'a daminɛ o la u ye muso furu dɔw presque neveu dɔw don olu tilal'u ka so jɔ la ma taa Espagne minnu bɛ Espagne u tɛ s'u ma yɛrɛ donc gabakuru c'est pas compliqué an bɛ 400 1000 marteau san k'aw dege fara bɛ taper cogo min na fɛɛrɛ de don fanga tɛ quoi. A bɛ kɛ ni fara ninnu ye. A bɛ kɛ ni fɛɛrɛ de donc dɔw bɛ gabakuru ci kulu la camion bɛ na n'a ye u b'a dalakɛɲɛ mais dalakɛɲɛni ye fɛɛrɛ de ye quoi fɛɛrɛ de don fanga ko tɛ quoi donc ne a yiralen la hali e yɛrɛ bɛ se k'a kɛ e bɛ se k'a kɛ ne y'a faamu ne ka chef de chantier dɔw ye musow ye donc u b'a ɲɛdɔn u b'a a gérer. Ne bɛ taa formation na mɔgɔ tɛ to bolo kelen kan o. Voilà dɛ donc ale bɛ u bɛ mɔgɔw accompagner donc an b'u kalan dɔɔni 10 jours ɲɔgɔn dɔrɔn o b'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a fɔ oh là là n y'a faamu donc u bɛ taa ten ka taa ten maintenant pour que a ka nɔgɔya an bolo ne ye dɔgɔnɔw yɔrɔ dɔgɔnɔw ka jamana kan fɛn bɛɛ ye fara ye so ye fara ye pont ye fara ye a bɛ taa ye fara ye bon so ninnu ka escalier ninnu a bɛɛ ye fara ye. Voilà mais détail dɔ bɛ an kana pont kɔnɔ so ninnu fana ni funteni wagati la sisan ne bɔra hippodrome na an ye so dɔ jɔ dɔ ye sérieusement ye commentaire tɛ i bɔra dɔrɔn i bɛ kule ni jɔlen m'a kɔrɔ nɛɛma min bɛ yen a ka di ni climatiseur sumanen quoi mais ne bɔra dɔrɔn ka na ko n bɛ don mobili kɔnɔ n ko n dɔgɔnin ma fitini bɛ. Voilà ayi a bɛ kɛ komi dɔ bɛ k'i sɔgɔ ni pɔnti ye c'est pas pareil donc hali an ka pont jɔlen an ye pont fɔlɔ min jɔ Sɛbɛnnikɔrɔ kulu sanfɛ Sibiribugu la dugutigi min bɛ yen o sa jiba tun mana donc a jukɔrɔ an jalen kɔnɔ quoi dugutigi bɛ taa tile pont jukɔrɔ de wula fɛ a bɛ bɔ ka taa ka so ko nɛɛma min bɛ a ka di kojugu. Aw ta jɔcogo. Ayi a jɔlen quoi pont jɔlen jukɔrɔla sumaya de so fana sumanen don komi o cogo donc o n'a ɲɔgɔnna caman n'i ye pont jɔ ne taara tile a kɔrɔ fo ka samiyɛ don ni temps b'i bolo ni fɛn bɛ yen ni gɛrɛn sigi bɛ a bɛ taa sigi a jukɔrɔ a ka di quoi sumaya i b'a fɔ a ka di ni climatiseur sumaya donc o ye anecdote ye maintenant denmisɛnninw kalanni a jɔli la c'est très facile an b'o de boloda on considère que san 2 u b'a daminɛ manœuvre la kalo fɔlɔ kalo 24 kuma u b'a sɔrɔ presque u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ se ka kɛ maçon ye u bɛ se ka baara kɛ an bɛna o formation labɛn ouvriers minnu b'a ɲini ka kɛ maçon ye techniciens minnu b'a ɲini ka kɛ chef de chantier ye bon hali ingénieurs k'olu fana kalan nin ye calculer cogo min parce que Faransi filɛ u ka palais n'u ka masakɛ marayɔrɔ kɔrɔ ninnu ani fɛnw donc an ye o dɔnniyaw sɔrɔ a papiers b'an bolo a livres n'a a jatew n'a a bɛɛ bɛ yan c'est à dire an nana n'a ye pour que ka Mali ko nɔgɔya nka o kuma yɛrɛ de tɛ ka se ka fɔ fɔlɔ dɔw dalen t'a la dɔw tɛ ka voilà exactement mais yalima an bɛ se k'a fɔ ni fɛn minnu tantɔ ni aw b'a dilan ni i ye a dilancogo ni a fɛnw ɲɛfɔ ni yalima an bɛ se k'a fɔ fɛn bɛɛ t'a don ani fana i kelen don ka togodaw dɔrɔn ni envisager an bɛ wagati min na i ko bi a pont ninnu jɔli la. Ayi Mali fan bɛɛ ani Afrique fan bɛɛ parce que projet yɛrɛ daminɛ ne tun y'a tɔgɔ kɛ bâtir durable en Afrique bâtir durable en Afrique a tɔgɔ tun ye ne ye concours fɔlɔ min kɛ Banguɲɛli ta Mali la yan o Faransi o tɔgɔ tun ye bâtir durable en Afrique. mais est-ce que togodala mɔgɔw mako t'a la an bɛ togodala mɔgɔw mako b'a la donc pont filanan fɔlɔ jɔra Sibiribugu la filanan jɔra Tuba donc yɔrɔ o tɛ Bamakɔ ye dugu dɔ bɛ Sirakola kɛrɛfɛ ko Dogoni sabanan jɔra ye naaninan jɔra Dawudabugu pont Torodi a n'o cɛmancɛ dɔ y'a wari bɔ k'a tɔgɔ d'a fa la pont Sumana Jara bon n'an san musokɔrɔba caman k'an to chantier la o tun bɛ fɔ a bɛna ko ɲuman kɛ koyi
an ka na sanni na caman bɔnna ni ko la dɛ kɔ in kɔnɔ yan dɛ u tɛmɛntɔ mɔgɔkɔrɔbaw tɛmɛntɔ denmisɛn bɛɛ donc pont bannen sisan mɔgɔw tɛ a kɛlen bɛ facilité parce que yen yɔrɔ la kɔ de tun bɛ yen pour que i ka taa sugu la i bɛ kɔ tigɛ sen na pour que i ka taa cimetière la i bɛ kɔ tigɛ sen na bon pont in tɔgɔ dara mɔgɔ min yɛrɛ la o taatɔ misiri la dibi la fajiri fɛ o sen karila jinɔgɔ ni bɔgɔ la kɔ in kɔnɔ donc a denkɛ ye hakili sɔrɔ ale tɛ zone in na yen tuguni mais ka wari bɔ ka yɔrɔ k'a kɛ ko parce que vraiment n'a kɛra a bɛ mɔgɔw lafiya n'i taara yen jama fanba b'a fɔ alihamudulilayi donc o ye pont 4nan ye bon 5nan ni 6nan olu kɛra Sebenikɔrɔ ne yɛrɛ ye fɔlɔ pont fɔlɔ jɔ ko ni mun na o cunnen ka bɔ kulu la o duguma 5nan ni 6nan kɛra yen bon 7nan taro ata o kɛra 7nan kɛra Sibi Teniya alima ka projet dɔ o y'o wari sara o kɛra bon 8nan o de kɛra Mauritanie frontière la Kayi ni Mauritanie cɛ bon 9nan de filɛ ka kɛ à 20 km de Sikaso donc ni fɛn o fɛn filɛ a pont fɛn o fɛn b'a yɔrɔ la bi n'i tiri den ka mɔgɔw ɲininka est ce que nafa b'a la je pense que u b'i jaabi i bɛna faamu k'a fɔ ko nafa yɛrɛ de b'a la n'i y'a jɔcogo yɛrɛ kɔni a bɛ bon a jɔcogo yɛrɛ fana diya dɔwɛrɛ ye min ye misaliyala Duguni Sirakola kɛrɛfɛ pont dépense bɛna 15 ma 3 bɔra la parce que dugumɔgɔw ye minɛnw donni ka na ani ka bolola baara kɛ donc wari sarata tɔ tora 12 o kɔni ka fisa bon tuba ta 15 pont dɔ bɛ yen an ye pont in jɔ kɔ min na apparemment gouvernement ka pont jɔlen dɔw bɛ yen ko dɔ ye 80,000 ye dɔ ye 100,000 o y'o fɔ an ye ɔ ninnu y'a kɛ bitɔn na 80,000 an y'a kɛ 15 an ta bɛ san 1,000 kɛ ninnu ta bɛ san 100 kɛ est-ce que fɛn suguya kelenw don bon Sikaso ta b'o cogo la dugumɔgɔw yɛrɛ an bɛ Senufow fo vraiment baarakɛlaw don parce que ne yɛrɛ taara yen ne ye mun ye an bɛ se ka Sikaso pont bɛɛ jɔ très rapidement parce que nin dugu in y'a kɛ ni kunnawolo ye cogo min tile 15 ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ don pont na cɛncɛn bɛlɛ faraw y'a bɛɛ cɛ ka na to bon baara daminɛlen n ka maçonw ni techniciens bɛ k'a fɔ ɲɛna mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ na 75 ans u bɛ na bolo don baara la tellement que u b'a fɛ a ka kɛ quoi bon ne kan ka jateminɛ la Sikaso dugu kelen o kelen ni ɲɔgɔn degun b'u kan bɛɛ b'a fɛ i ta ka kɛ donc kɔw bonya tɛ kelen ye yɔrɔw lasɔrɔ cogow tɛ kelen ye u gɛlɛyaw tɛ kelen ye donc n'i ka kɔ ka bon kojugu c'est sûr 15 tɛna kɛ mais a kɛra cogo o cogo nin fɛɛrɛ la a musaka bɛ sɔn ka nɔgɔya ni dɔw ye an degelen no kɔrɔlen min na bon a si ka ca n'o ye o kɔni o tɛ fɔli se fɛn mun si ka ca n'a ka nɔgɔ est-ce que bɛɛ man ka taa o de fan fɛ bɛɛ kan ka taa o de fɛ mais yalima an ni gouvernement y'a laɲini a y'a laɲini ka taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲini gouvernement fɛ walasa projet in bɛ se ka yiriwa bitɔn pont ninnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin bɛ mɛn n'o ye u ka to yen nɔ a ka to ka kɛ ni pont sugu ninnu bon n'i tora k'a fɔ ko ka bitɔn ko dabila o kɛlɛ bɛ sɔn ka juguya mais ayi hali n'a ma dabila an ka a fɔ déjà mun bɛ se ka kɛ yɔrɔ mun o ka kɛ yen ni gabakuru bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛfɛ c'est pas la peine an ka taa an yɛrɛ bila jagoya bitɔn ko la ni an y'a ta ten an bɛ a bɛ sira sɔrɔ parce que dɔw bɛ k'a jate i n'a fɔ an bɛ ka na fara pont kɛ an bɛ n'o don n'u dayirimɛ cɛ o ko tɛ n'an taara n'o ye dɔrɔn an b'a jɛ parce que mɔgɔ min yɛrɛ filɛ k'o fɔ a fɔ an ɲɛna a ka réfléchir comme ingénieur a tigi ka réfléchir comme ingénieur n'a réfléchira comme ingénieur il va voir que lui-même il va avoir à gagner plus en faisant fara pont qu'en faisant béton pont parce que n'a kɛra sisan dɔrɔn Mali bɛ se ka dynamiser Mali dynamiseli ye min ye Sikaso bɛɛ kalalen k'a bila ɲɔgɔn na sisan ka kɛ samiyɛ ta la tilema ta la yɔrɔ yɔrɔ ka di i bɛ bɔ ka taa yen sɔɔni i bɛna Mali fɛn comment on appelle au ka taux de développement quoi c'est-à-dire indice de développement chiffre a bɛɛ bɛ exploser tilegan fɛ a bɛɛ parce que ni dun ka fan nana dɔrɔn fɛn tɔ bɛɛ bɛ na a dun ka fan nana dɔrɔn ko tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ sogo prix bɛ jigin baara bɛ sɔrɔ n taara Espagne n taara yan fɛ o bɛ nɔgɔya donc très rapidement ale min filɛ fasaja la ko an ka to béton kan i b'a ye ale yɛrɛ a b'a ta ye nin na ka tɛmɛ méthode kɔrɔlen kan parce que e kelen bɛ ka wari sɔrɔ mais kɔfɛ ne muso ni dɔgɔnin ni denw bɛɛ ye wari sɔrɔ
dɔw b'o faralen ɲɔgɔn ka ca ni e kelen ka sɔrɔ ta ye donc très rapidement hakili réflexion ma poussé o de bɛ dɔw bila a fɛnw na donc ne bolo an bɛɛ k'a ɲini ka kow faamu o sensi fɛ point dɔrɔn tɛ dɛ an filɛ ka nin point min jɔ kuma dɔw point dɔw yɛlɛma ka kɛ barrage o ka nɔgɔn trop o ka nɔgɔn n'a tɔ bɛɛ donc i bɛna muso kun kɛnɛw sɔrɔ Sikaso olu bɛ nakɔ da o fɛn ninnu na ah la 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 n'aw taara ka woninda la dɔrɔn mun bɛ d'aw ma ko musaka aw bɛ sin k'a fɔ alhamdulilayi wari tɔ bɛ to bɔn ni wari tɔ bɛ ka to yɔrɔ ka kuma misɛn bɛɛ bɛ dabila dun ka fa fɛnɛ bɛ na sogo bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ voilà mais tant qu'an ma désenclavement kɛ kɔnɔgan ni maɲumatɔ ko ni ka mɔgɔw to détresse kɔnɔ quoi bon hali o de b'a to jeunes fɛnɛ bɛ taa don terrorisme ko ni fɛn na quoi donc ala kɛlen ko ala y'an fɛn o fɛn da fan o fan k'a y'an bɛɛ dayirimɛ d'an ma mais kuranɛ phrase fɔlɔ taara kɛ ko a y'aw kalan o kalan in ne bolo est ce que o de défaut t'an na an bani mun de ma famna an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fɛnɛ ka weleli kɛ k'u hakilinataw di ne ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 62 92 aw fɛnɛ hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min kan o de ye fɛɛrɛ mun bɛ se ka sɔrɔ walasa Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ se ka yiriwa cogo di a développement i n'a fɔ an ka togodaw yɛrɛ la an b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan déplacement hukumu kɔnɔna na ni o dɔ ye fara ni pɔnko k'a ye k'a fɔ kɔ de kɛlen don ka dugu dɔ ni dugu dɔ fara ka bɔ ɲɔgɔn na hali musow ka taa nan san allo musow ka taa nan san a ma nɔgɔn a gɛlɛya bɛ u kan a caman fana bɛ yen nɔ allo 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 salam alaikum alaikum salam se i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min n tɔgɔ ko Mpasi Latiba c'est pour que monsieur Samaki k'a fɔ a ye foli minɛ vraiment a ye baara mun kɛ an kɔni y'a nafa ye donc comme sigilen bɛ nana ka mission ye ko n b'a wele ka foli bila la ko ne ko a Tarawele k'an wele ka bɔ min Tuba Mpasi Latiba voilà Tuba foli diyara n ye aw ka témoignage kɛ bi vraiment o ye kunnawolo ye parce que Tuba pont kɛra an ka pont jɔlen filanan ye donc n'aw ye téléphone ci j'espère que foyi tɛ pont na ye ale taara tigɛra ok a b'a fo donc ni tugani fɛ ni fɛn b'a la u b'an wele n'ala sɔnna an ye pont fɔlɔ jɔ Tuba allo allo oui allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min Bagayi Kunta an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan ne fa bon ne hakilina ye min ye ne b'ara fo fɔlɔ an ye foli minɛ an taga baara la nse bon ne ye min fɔ jamana faamaw o ka se ka an denmisɛnninw ta an ka se ka an faso kunnabɔ an b'i fo n'ala sɔnna an yɛrɛ denmisɛnw filɛ an filɛ mɔnɛ ba de b'an na ka se ka an faso kunnabɔ ala k'a nɔgɔya i Kunta merci i ni ce ka weleli la nin filɛ ka mun fɔ tan kuma faso kumabɔ in tɛ dɔrɔn k'u fara sɔrɔsiw ka taa mugu ci o parce que gɛlɛya de bɛ k'an don nin kɔnɔ jeune ni volontaire i b'a ta sisan an bɛ décision ta k'a fɔ an bɛ Banamba cercle pont bɛɛ kɛ Sanclé a bɛ kɛ allo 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 tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min oui allo Dabe Jara don i Jara an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan ne fa k'a wele ne b'a ka kuma ta o fɛ a tulo b'i la an bɛna jɛmukan taabolo yɛlɛma bi ko ne ye bɔ dugu mais n sigilen ye Kayaba an ka pont dilan sara an b'a fo e bɛ dugu jumɛn bon ne bɔ dogoli mais ne bɛ Kayaba sisan comme ne yɛrɛ dɔn ka numéro di ma Kayaba n bɛna port la awɔ a ko sumayara la a bɛ cogo di an kun ye étude kɛ k'a d'u ma olu de ma segin fɔlɔ
Ah, ma wele wala ko ne kɔrɔkɛ yi ka numéro minɛ kɔrɔkɛ bolo. Awɔ hakili b'a la. An bɛ kɛba dugu dɔ la kɛba dabiya kɔfɛ. Awɔ. N taara ko kuma k'i yɛrɛ mana pɔn lajɛ mais. N ɲɛ b'a la baara ma daminɛ fɔlɔ. Ayi an ye étude kɛ ka d'u ma mais u m'an jaabi fɔlɔ. Sinon ne yɛrɛ bɛ dɛmɛ mais n ka wari ɲini dɛmɛ kɛba mara wa. Ok. Cɛ yɛrɛ ka fɛn ninnu ta ye mɔgɔ dɛmɛ. Ah c'est bien. Aw ka dugu ta bɛ yen. Aw ka dugu ta vraiment a ɲɛna yɛrɛ la a kɛra lafiya ye dugutigi ma. Alhamdulilayi. An ka yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la samiya ka sira wɛrɛ ma. Hali kɔsɔn an bɔra an ka kuranɛkala la i yɛrɛ la fɔ a ka ɲi. Aw ka muso ye dɔnkili da ko sisan ko sugulata nɔgɔyara ko sinon ni san kun kulula dɔrɔn k'i bɛ boli ka minɛnw. Ne yɛrɛ b'a fɔ kɔni ka mobili ye ka cɛ ko sama fiye k'a ye baara kɛ yan. Tarawelelakaw mana taa Jaralakaw ka dugu la a problème t'a la an b'aw kisi o. Mais a ka jɔn a ye baara kɛ nin la. Ni Ala sɔnna. Mais an ye min fɛ Keɲeba ma o bɛ k'an sɛgɛn dɛ i bɛ sɛnɛ kɛ o la an ka se k'o baara in yɛrɛ. Non Keɲeba mara la besoin ka ca yen Sadiola mara ninnu a besoin ka ca a tɛ compter. Hali Zigme ka baro mɛ yɔrɔ dɔ fɔ Ayise ni cɛma yɔrɔ dɔn ni waati ka yɔrɔ la. An bɛ yen voilà. Ni ye dugu fɔ Ayise ni Ayise fɛn o dugu ni ye fan 5 ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ la. Ok donc e b'a dɔn. Ni fɔ ko a bɛɛ ye cɛ yɔrɔ la ne ye n ka fɛn lamɛn Zigme dilan ka magasin da la ni a ye émission kɛ ka la o de kama n wele. Merci i Jara. K'i sigiyɔrɔ la mɔgɔ bɛ fo nin waati in na minnu bɛ fɛ ka weleli kɛ k'u hakilinataw di walima n'aw fɛ ka ɲininkali kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Musa Jara ka wele ka bɔ Guinée Équatoriale. Guinée Équatoriale k'a bɛ fo Musa tɔgɔ la. Ok. An b'an balimacɛ an b'a fo fɔlɔ. An ye foli minɛ. O kɔfɛ k'an balimacɛ fo. A tulo b'i la a ye foli minɛ. Ne bɛ min kɔni fɔ. Komi jamana tɛ k'a wele bila ale ma. A yɛrɛ de ka association créer a yɛrɛ ye ka jamana ka kɛ volontaire ye ka jamanadenw wele. Pour baara bɛ se ka kɛ cogo min na quoi. Bon an b'o o boliboli dɔw la. Parce que jama ko in daminɛ ni sisan cɛ jama caman nana mɔgɔ kalanenbaw caman i ni professeur b'a la médecine professeur b'a la mɔgɔ a ka ca. Ala an ka finitigi jalatigi belebelew b'a la. Bon an ye groupe WhatsApp dɔ sigi jama ninnu tora baro la o kan ko bon ko k'a lajɛ ka groupe in yɛlɛma ka kɛ association ye. Bon an bɛ k'o ɲɛɲini mais i filɛ ka idée mun fɔ c'est très intéressant. A bɛ se ka kɛ récépissé yɛrɛ an b'a kɔnɔna pour l'instant demande kɛra mais a jaabi ma na mais n'o nana an ta ti politique ko ye fɛn ko wɛrɛ tɛ bon ne yɛrɛ tɛ parce que o jama de don. U bɛɛ nana ko n'u mana fara ne kan ko nin ko in tɛ taa donc ne fana tɛ se k'an yɛrɛ bɔ a la. Mais o association in mana sigi sisan par exemple ka dugu recenser. Ali ka fɛnw ɲini ka dugu dɔw bɛ yen gɛlɛya mun b'u kan o dɔrɔn tɛ se k'a ɲɛnabɔ i n'a fɔ ne y'a fɔ muso tindimitɔ fatura kɔ mun da la ne taara k'a yɔrɔ u tɛ se ka jɔ. Maa dugu in ni Laginɛ cɛ ye 15 km de donc a bɛ se ka kɛ association b'a débrouiller ka wariw ɲini ka fɛɛrɛw ɲini dugumɔgɔw bɛ 20% bɔ association bɛ 80% ɲini ka fara kan ou bien dɛmɛbagaw ni fɛnw bɛ ɲini et petit à petit a yɔrɔ mɔgɔw ka gɛlɛya bɛ bɔ yen. O n'a ɲɔgɔnna idéw de don. Mais i ka fɛn ka ɲi. I ka fɛn a ka ɲi yɛrɛ de parce que an ka jamana ninnu ye fantan jamanaw ye waati dɔw la. Patron gouvernement bolo. Jarakɛ i b'a dɔn ko Chine bɛɛ jɔlen don tan de koyi. Chine kɔnɔna na i b'o vidéo ye réseau kan Chine pont bɛɛ jɔra dugumɔgɔw de fɛ dɛ donc anw bɛ ka taa an pan ka taa bila yɔrɔ min yen tɛ koyi. Ok, mais e ka hakilina n'i y'a projet lase a bɛ ɲɛ yɛrɛ de. Voilà donc minnu bɛ k'an saboter minnu bɛ ka kuma sugu dɔw fɔ ne bolo a y'a fɔ olu k'a dabila. Non e ye maliyɛn e kan ka maliyɛn dɔn. Donc i bɛ taa n'a ye de. An ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini ni a tɔnɔ tɛ taa ne kelen kun. Parce que ni kaba sera Sikaso le 30 juillet. A kaba ka cun Bamako kɔngɔ ko kuma ni soudure ko kuma mun b'aw da a bɛɛ bɛ dabila.
an balimamuso bɛ taa nasa na o kɔnɔ gannen don juillet août septembre o kɔnɔ gannen don comme pas possible o dun b'a sɔrɔ san 3 kalo 3 kɛra san bɛ ka na Sikaso u bɛ se ka fɛn bɛɛ s'aw ma Keɲeba b'o cogo la ɔ mais an sigilen bɛ k'o de to yen allo ɔ n k'an sigilen bɛ k'o to yen ka taa kɛ kilisi kɛ ye ko nin bɛ ɲa moi je trouve que an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ sɔɔni an b'a fɔ ko layi laja an yɛrɛ mɛna an yɛrɛ kan amina allo alsa ma fɔ na mulu bɛ fɛ ka wuli kɛ ko hakilinataw di walima ɲininkali n'an bɛ se ka mun jaabi basi fosi t'a la aw kana décourager sani an ka mɔgɔ sɔrɔ téléphone na allo salamu alaikum alaikum salam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ somɔgɔw ne bɛ k'i wele ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamini bɛ fɔ i tɔgɔ la baasi si tɛ an na yan nɔ ne bɛ k'a ka émission lajɛ o diyara n ye bon ne bɛ patron fo fɔlɔ k'a barikada merci ala kan an n'a dɛmɛ nin baara in na quoi amina ami a bɛ fɛn o fɛn ɲini nin na nin ye jamanajɔ sira ye maa tɛ fɛn min hakɛ dɔn quoi kosɛbɛ bon a diɲɛ nafa n'a alikiyama nafa ala de b'o dɔn quoi wa nafa fɛnɛ tɛ ko nafa kɔtigɛlen don quoi kosɛbɛ o bɛɛ kɔfɛ ne tun bɛ fɛ an k'a yɛrɛ ka numéro sɔrɔ denmisɛnninw bɛ an bolo minnu fanga bɛ se ka nin baara in kɛ n'u sɛbɛ yɛrɛ ye ni an y'a ka numéro sɔrɔ k'a yɛrɛ ka cogoya dɔn k'a fɔ denmisɛnninw bɛ se ka lase a ma cogoya min na bon o kun y'an ka hamina ko dɔ ye ko in na quoi i bɛ to lamɛnni la jamukan laban na an bɛ numéro di n'Ala sɔnna baasi t'a la bon nin fɛn in kɔni an bɛɛ mago de bɛ nin na et puis fɛnɛ bidɔn ni kaba haliw tɛ surunya ɲɔgɔn na awɔ kɛ tiɲɛ don an ka kodɔnw kɔnɔna na a n'an yɛrɛw ye fɛn minnu ye quoi i ka kuma ye tiɲɛ ye hali kabakuru minnu bɛ yɔrɔ kɔrɔw la olu bɛ ka ta ka na baara kɔrɔw fɛ k'a sɔrɔ bidɔn ninnu hali mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ a yɔrɔ fɛ tiɲɛ don a ko mɔgɔw ka kuma a k'o to yen dɛ mɔgɔ n'i ye mɔgɔw ka kumaw lamɛn k'a fɔ i b'i ka baara kɛ ni mɔgɔw ka kuma i mago bɛ ala yɛrɛ min na i t'o de sɔrɔ bilen e ka wari ninnu hakɛ lajɛ a bɛ baara o baara kɛ e k'u wariw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ lajɛ bani bon dɛmɛ ti tɛmɛ nin kan quoi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ɲɛ an n'a bolo ala ka jamana fara a dɛmɛbaw kan ala ka kɔfɛ mɔgɔw ɲɛsin a dɛmɛni ma amina rabi an b'o ɲini ala fɛ ala k'o k'an n'an ɲɛ ami ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen ala ka don an n'a ka baara in na kosɛbɛ amina rabi an mago bɛ numéro in na mɔgɔ minnu b'an bolo a n'o dɔw ka kuma u bɛ se k'a masɔrɔ cogo min na pour que ko ka n'ala sɔnna ni jɛmukan bɛna ban ne ye fɛn in de ɲini ne na sisan a ka di n ye n ka denmisɛnnin de ka taa baara k'a fɛ yɛrɛ de a faamuna tellement k'a diyara n ye ala k'a ni sababa ami ala k'o dugawu allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ i tɔgɔ di jamu ka wele ka bɔ Jakarta Jalo Yankoyla an bɛ Yankoyla n'a lamini fɛ Jakarta Jalo Yankoyla an b'i fo Jakarta ne ta ye foli ye aw ye o diyara n ye ne foli kɛ télévision mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ye foli minɛ ka tila ka foli kɛ an ka sɔrɔsiw fana ye bɛɛ ye foli minɛ ne kɔni ta ye jɔn ye maliden bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ye foli minɛ an ye gɛlɛya min yarabi ala k'an bɔ a rɔ amina ne ta ye foli aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka sigikɛla di maliden bɛɛ lajɛlen ma amina fɛrɛntɛba min an nana yarabi ala k'a bɔ an da la ami olu de don o diyara n ye an b'i fo an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔn ye allo salaamaaleykum waaleykum salam alhamdulillah Abu Sanogo ka wele ka bɔ Côte d'Ivoire Joko ye an bɛ Côte d'Ivoire na lamini bɛ fɔ Abu tɔgɔ la ala ka tile yɛrɛ d'a ma amina ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ allo ne bɛ se k'an bɛ fɔ an ka jamukan kan
ambe abu sanugo fo ya fo ka de varale jemgo kanu baka jonjo ko sebe a fole no ko sebe anaka dime a belejeli ame kanu baka belejeli fo munu ya wole no masoro munu ya soro ka hakilna taw di krengre ni ala munu témoignage ke ka ira ka fo bara nunu ayu na fa ko sebe a obe fo e alsa ani mambe nyon bolo aledi sama sitrawere ni ingénieur do ay nyofali chama kan anya ka bara kan sisa famille soro la menuna ambi fo la mo ko munu ya appel ke ibse ka fuli kan jume mayala am temeni ni jabitoy alors ambu befo amafo je pense ambe kala ni kilin c'est-à-dire mali ngan ko ya khaja akake ebsinga ga mobilita ki fiata imola mali fambe geleata la foi bon o de ba to ambe la fia bon ko in fleka sero do ma fene hal terrorisme ko si ça béton pont o mugu don ko exploser mais farapon exploser mugu o kacha ko juga donc ni point joleno gabakuruna mugu haga mbo exploser matese ki i promener no quoi donc au be détaillé il faut qu'on ngolu fam oh maintenant ni subhana funtini fleni yo ande la ka émission na kan kuma na fait marachugo quoi tomati maraw ni fon bon olu maratugo funteni wakati wo hali sankuru kara nga ke ka maraw ni bara nunu point jolen fle to ma mo nyon ni jotugo jukoro ne donna ko ga fon ko kono dra alhamdulillah si ça me ka solo jo tirike ma fly ma ankele me ko parti do ke du jukoro bo u be ka mara mu bu ka kalu nani kata kalu woron fen ka hono an pomme terre donc nous le asa so ma bi woro la ko mamna wa mara pas de problème donc yoro be here oh mais bi olu fere otia donc nazara fi ni fere ubi donc nani oluta ma fi ni tara tuma fe nani soma samay nana nakana ni fere odanga sotigi musoma est-ce que la fiabe ngatema quoi bon amena do développer mishikuru kara re fagalen fene bina bula mun toujours pour nous le mettre au non jole du jukoro dans la chambre froide et ça c'est très important rewata obebina alhamdulillah fo oh nango barada mna ni singoro tafugola na fantola ayato anga here la si jamama ayato anga here la si bema ayato anga jamana arishi beka warsoro beka alhamdulillah fo ala gaba kuru muntu andala gan santé afranga ta dunia soro le maintenant abna yele maka ke moko alhamdulillah amga ta singoro tafuke na fantola mano ibise ka kuma kunche kuma men fo krengere ni ala la dilika ni pon no ujora yelima fero de fena kanga soro wala saka tupu ou la entretien fenke. Aux questions quand ça c'est une très bonne question et c'est bien comme vous ni que contacter kola oh am ça contacter fo awo sisa ni jem kam na ba ibo ke kuma la bain jem kam alors donc entretien côté fait on fait et ka mobile ou bien ka moto ite entretien kala ite to ka vidange ke ite to ka fin do falien fin bébité hôtel l'amitié na jora sans fin do bolu kan ke pour mana jofne sans fin do bolu kan ke mais malamu to ka nyina luko donc au bas la fin do fin entretien na no ni doté yoro mobile entretien o wa grene motote donc farapon entretien o wa no ni anga pondon no entretien parce que ale kogo ni kogo e beton kogo ni 30 20 30 40 nanu nga kogo bela fitini o 60 yoro te fin su kele aka bo aka giri akolo wa gele mais na le fene chena a jorani fe mo te ga ko ya o mata kerefe o na we réparer o fene beta kerefe yoro kan no ni ay war blakta ya fa kan ni sa akata ingénieur sugu nguli en fa kana fin sugu ya kilomte donc ni ouvrage ni nazara dugu yere kolo ni francis kemesara la o ka so ni fon abe biduru kata bioro o babo o ni o antiko de femme amga gringa tantas jo chinois chemise ni mun ya ko chien sabana tsekado ambe ko de ke bon kasoro anga farafin fini tissu traditionnel ina foni nyona iba ko chien keme we continuer ka do anka o femme nanyo femme soni ndron amavo janere ko sira janere ma foi ko sebe donc jamana be tanyetini mais ka amba chien la ka tuan sa ona ta fen ko fe sanchama ka la kai ololo
nafa foyi t'o la. Kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka alors an bɛ maliyɛn bɛɛ fo toujours an b'a fɔ an ka jɛ ka sɛbɛ kɛ kosɛbɛ ka sɛbɛ kɛ ka tila ka sɛbɛ kɛ sɔɔni dɔrɔn i bɛ ko nɔgɔyatɔ ye n'Ala sɔnna i bɛ sɔrɔ ni nɛgɛjuru sira min alors nɛgɛjuru sira tubabukan na o ye 70 10 50 50 70 10 50 50 donc bamanankan na 70 10 50 50 n bɛ segin a kan 70 10 50 50 o ye n ka entreprise ka nɛgɛjuru sira ye an bɛ sɔrɔ o kan a bɛ whatsapp fana kan n'Ala sɔnna an b'i fo ka filɛlikɛlaw ni kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ jama bɛɛ fo bɛɛ ye foli minɛ minnu y'a wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu fana y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'an ka technicien olu jɔyɔrɔba fana bɛ jɛmukan in na ni Mohamed Keita ale ni Abu Jabate régie la Saka Kulubali an b'a fo Mamadu Ben Cherif Sumano an b'a fo nin yɔrɔ in na ale fana ye jɛmukan in kɔkɔrɔma donbaga belebele an b'a fo kosɛbɛ an bɛ kanbɛn dɔ ni Ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an la ni heure kelen na a ye foli minɛ ni y'a siɲɛ damadama ye barokaw fɛ donc chaque fois a b'an recevoir comme a kan ka kɛ cogo min donc Ala ka aw sara Ala k'aw kɛnɛ to amina yarabi k'aw kɛnɛ to jamana in hɛrɛma kɔnɔ amin Ala bɛɛ lajɛlen minɛ ni jɛmukan in fɔra ko a bɛ se ka lajɛ bi su in na 1h30 2h30 Cherif Fula Jabaramuso kan an bɛ kanbɛn dɔw ye dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala sɔnna aw k'an bɛn